ne nisɔndiyalen bɛ an balima TV Seri fila lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka aw fo ka waleɲuman dɔn ka yira aw la k'a fɔ ko an sigilen ko kura an ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen sanga ni waati koba minnu bɛ kɛ Mali kɔnɔna na ko bɛ dugu la dugu yɛrɛ bɛ ko la bi kunkan gosilen bɛ ka hakilina min n'a ye diya i bɛ se k'a fɔ ko ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da don ka sababu kɛ ni hakilina sabatira n'a faamuyana Mali kɔnɔ fɛn min ye dunkafa o bɛ sabati sɔrɔ ani yiriwa o bɛ kɛ wa a ka ca Ala fɛ n'o bɛɛ lajɛlen sabatira hali an ka kɛlɛkɛcɛw n'o u ye hakilisigi sɔrɔ dunkafa la k'a dɔn k'a fɔ ko sɔrɔ bɛ kɛ fɛn min ye kɛlɛ kɛko ɲuman u bɛ s'o la wa fɛn min ye an ka sifinnakaw fana u ka tunganataga kɔlɔlɔ jugu minnu b'a la minnu bɛ taa sa kɔgɔjuw sanfɛ minnu bɛ taa sa désert sanfɛ n dalen b'a la k'a fɔ nin hakilina in a bɛ kɛ sababu ye k'o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔna na ka fara o fana kan an bɛ jatigɛ wale kɛlɛ min na bi ni a kɛlen bɛ ka Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na ni Ala sɔnna a ma ni nin hakilina in faamuyana a ka ca Ala fɛ f'u bɛ siri o bɛɛ lajɛlen na o hakilina ye jumɛn ye Hayidara sababu ɲuman ni ko Hayidara sababu ɲuman i b'a fɔ dunkafa ni ko Hayidara sababu ɲuman i b'a fɔ sɔrɔ ani yiriwa bi an ye wele bila maaba 4 ma minnu kɛlen bɛ ka sanga ni bureau national Ansardine silamɛya dɛmɛtɔ Ansar tɔgɔ la n'a ɲɛmaaba ye an balimakɛ Modibo Jalo ale n'a ka bureau maa bɛɛ lajɛlen u y'u hakili don Yaya Konate a n'a tɔw la yaasa hakilina min fɔlen filɛ nin ni min bɛ tali kɛ karamɔgɔ Hayidara sababu ɲuman na a ka se ka cari Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na a m'a fɔ k'i kɛra Ansari ma kɛ Ansari Hayidara de ko ka bɛɛ lajɛlen ka dɔnniya ta kawariya yaasa bɛɛ lajɛlen ka kɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo min na yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dunkafa sɔrɔ i sigiyɔrɔ la yaasa sɔrɔ ani yiriwa o bɛ se ka sabati cogo min na Hayidara sababu ɲuman a nana ni nin bi maa welelen fɔlɔ ale tɛ maa dogolen monsieur Yaya Konate don président de la commission nationale de l'agriculture Yaya i bisimila ko kura i Kamara i ni ce ko jɔn ma dafa o tɛ de i ka wele ko 100 a nɛgɛ tɛ bɔ bawo i b'a kɛ kunna min ni a ka kan o la an b'i fo ka TV Seri fila lajɛbaga n'a lamɛnbaga bɛɛ fo o bɛɛ da an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Hayidara a n'a ka denbaya Ala k'a nafa n'a barika ye maa filanan fulakɛ Saramadu fulakɛ in a sɛbɛkɔrɔ parilen bɛ bi bazɛn banfula bile b'a kunna ka bazɛn bile don u kɔrɔ ka samara bile fana don u kɔrɔ n b'a fɛ bi ta in fulakɛ nin tɛ misigɛn bere t'i bolo nin ye bi dɛ i bisimila bɛɛ wanikaw baasi t'u la tɔɔrɔ foyi tɛ Kamara samiya dun a fisayara samiya alhamdulillah an b'a la fo tubarikala suman bɛɛ ladonna caman ladonna Ala k'a bɛɛ lajɛlen ladon hɛrɛ la i bisimila Kamara an bɛ fo an bɛ Seri fila fo an ka foli b'a ɲɛsin Modibo Jalo n'a ka bureau dɔn bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ foroba yɛrɛ fɛ foroba fɛ Modibo Jalo foroba fɛ bi an bɛ yɔrɔ min na karamɔgɔ Hayidara sababu ɲuman a bɛ ka baara min don diɲɛ kɔnɔ bi kɛnɛma Mali kɔnɔ bi maa tɛ foro tɛ min fɛ koyi hali n'a kun tɛ min fɛ o bɛ ka dɔɔnin fɛɛrɛ tigɛ o la an b'a la de fo k'an karamɔgɔ barika da tubarikala ka sɔn ka n'an ka wele jaabi ka bɔ Bɛɛwani ka na Bamakɔ a ka jan dɛ a ka jan an b'i fo a ka jan Amadu Kulibali an b'i ka bila la ni mɔgɔ jɔra su ani tile tubarikala o diyara n ye Amadu Kulibali monsieur le maire min a ɲɔgɔnna maire ka dɔgɔn ka sababu kɛ Amadu bɛ écharpe de bɔ kuma dɔw la ka dabakala d'a kan na ka nɛgɛso ta walima moto walima kuma la wotoro fali a b'o siri k'i kunda foro kɔnɔna kan Amadu i ni ɲankuma tana tɛ yen aw bɛɛ folen don ka bɔ bureau kɔnɔ ka taa foro kɔnɔ o ka kan a danfara ka jan dɔɔnin dɛ siga t'a la sira ka jan dɔɔnin b'a la yɔrɔ dɔɔnin b'a la mais a tɛ kɛ kabako ye komi a daminɛna ale de la i kɛra wala mairia ninnu ye tumalatɛmɛw de ye o tiɲɛ a yera an bɛ se maire dɔ y'a fɔ an na wala mago dɔn ye jama ye i mana mɛn mairia la cogo o cogo don dɔ la wala i bɛ place d'an yɛrɛ ma inchallah baasi foyi t'o la i jɔyɔrɔ in yɛrɛ ne b'a nɔfɛ e b'a nɔfɛ a b'i bolo koyi awɔ jamana bɛ lahala min na n'o bɔra yen nɔ ni jamana tora yen e ye place dama ka k'a bɛɛ la ni min bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ tubarikala ka teleso bɛɛ fo teletigi Seydi Cherif Madani Hayidara fo bureau national mɔgɔ 23 contrôle mɔgɔ 5 k'u bɛɛ fo an yɛrɛ ka nin commission ye mɔgɔ 15 ye u y'u wasa don an mɔgɔ 3 la ka fara an ka formateur kan ɲama mɔgɔ 15 in tɔgɔ fɔ an na ba parce que dans an mɔgɔ 15 in na an ka président ye Yaya Konate ale ka danga ye Seydou Togola ye fila o yɛrɛ n'an kun bɛ taama in na ɲɔgɔn fɛ donc u ka kalatigi o ye Bakari Sidibe min filɛ i kɛrɛfɛ
ale ka danga ye Kobara ka bɔ Banamba. Kobara donc ale bi Banamba Mamadou Kobara. Voilà o y'ale ka danga ye. Donc an waribontigi ye Sulemani Sidibe ale bɛ bɔ Sanakɔrɔba. Donc Sulemani ka danga o ye Amadou Kasorola ye. A bɛ Kucala mara la an b'a fɔ a ma San mara la ko Amadou Kasorola n'o tɛ Amadou Sidibe don. Donc o ye waritigiw ye. Labɛn kɛbaga o y'an balimakɛ Lasinɛ Kulibali ka bɔ Bamako ale ye an ka organisateur ye ani an ka kunnafoni dila ye. Donc o la ale ka danga fana o ye Dramane Dawu ka bɔ Sefeto parce que commission nationale de i bɛ Mali région lajɛ a yɔrɔ caman mɔgɔ bi a la. Donc Dramane fana kɔfɛ tuguni an balimakɛ Male ka bɔ Ɲɔnɔ ni o ye Lasinɛ Male ale bi bɔ Ɲɔnɔ ni baara in kɔnɔna na ale fana ye mɔgɔ cɛsirilenba ye sɛnɛko in bunako kan. Donc ka baara in fana jateminɛ k'a ye a b'a minɛ kɔnɔ n'a fɔ a ma ko CV évaluation o ye kɔrɔfɔ filɛ ne yɛrɛ min da kɔnɔ baara in kɔnɔna na. Donc n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ voilà donc Maku Sakɔ ale fana bi a la donc ale ye organisateur danga ye donc ka fara an balimakɛ Sumela kan an hakili Sumela ye waribontigi ka dankan ye ne ma fili Mamadu Kulibali fɛn Fakɔla voilà ale yɛrɛ taara fara an ka Buguni ale ni Maku pour an ka se k'o formation kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ni ye commission nationale fanba ye voilà n ye min fɔ nin y'a 15 yɛrɛ ni mɔgɔ bɛ kɔfɛ voilà donc nin y'o 15 ye donc an b'u bɛɛ fo an ye formation laban min kɛ Seydou Togola tun b'a la an ka chauffeur ɲuman o fana kɛra Musa Kulibali an ka taga segin Kulibalikɛ merci Amadou an b'i fo kosɛbɛ Seydou i bisimila kokura k'an b'i fo kosɛbɛ sabula sanga ni waati n'an wele seri ma i b'an ka wele jaabi an b'i fo o la ka na i ka dɔnniya ta k'a tila an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnnen don Kamara aw de bɛ fo bari n'i y'a mɛn ko i ɲɔgɔn dɔɔnin na tɛ i k'a fɔ yɔrɔ sɔrɔ an bɛ Ansardine fo k'an karamɔgɔ Ayidara n'a ka denbaya fo k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw ci bɛ anw de ma sisan baara bɛ anw de bolo bi a bi kamana gan n'i b'an ka denmisɛnninw ye ka boli ka taa fɛn ɲini na o kɔrɔ ko kunnafoni de ma labɔli kɛ o la ne bɛ n profiter k'a fɔ jamana marabagaw ye ani jamana ɲɛmɔgɔw ye ko u nɔ b'a a la u nɔ min bɛ a la n'o bɔra a la bi a ka ca Ala fɛ denmisɛnninw bɛ ɲɛma jɔ u bɛ hakili sigi bari mɔgɔ tɛ se ka fɛn kɛ n'a ɲɛ t'a tɔnɔ la an dun ka jamana ya politiki b'a yira de ko baara tɛ mɔgɔ kɛ fɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛ tɛ mɔgɔ kɛ fɛn ye ni sɛnɛ ti mɔgɔ kɛ fɛn ye ni dun bolila ka bɔ i bɛ taa sɛnɛ de kɛ tubabuw fɛ yen n'o tɛ farafin ka kɛta ka dɔgɔ kosɛbɛ o la sɛnɛ min b'an fɛ yan fo an k'a yira de k'o bɛ mɔgɔ kɛ fɛn ye ni sɛnɛ bonyali ye ni sɛnɛkɛlaw bonyali ye bari a fɔra ko jamana nin ye sigilan 4 de ye sigilan 4 o la miiri la sɛnɛ jɔda ka bon a la kosɛbɛ baganmara ni mɔni b'o la ka jago kɛ ka dafa jago dun ti ja jamana la fewu ni yɛrɛ tɛ lawololi kɛ ni yɛrɛ tɛ production kɛ o la an ka laɲini ye jamana in ka se ka kɛ production jamana ye bɛɛ b'i ta dakun na cogo min na ni sɛnɛkɛlaw y'u jija u ka dakun na o cogoya la a ka ca Ala fɛ an bɛ min nɔfɛ an b'o sɔrɔ Ala k'a kɛ ten k'i fo kosɛbɛ Seydou Towe i ni ce ni baraji ka maa welelen bɛɛ lajɛlen fo k'aw sɔnna ka na an ka wele jaabi an b'o foli lase aw ma Bakari Sidibe halisa hakilina kelen don sabula min bɛ tali kɛ sɛnɛko la an ye kunfɔlɔw kɛra Bamako kɛra Sikaso kɛra wa Buguni kɛra bibi bin na ni hakilina in aw y'a yira k'a fɔ a kan ka cari Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na yalwa baara bolo dalen jumɛn b'aw bolo wagati nataw la ka ɲɛsin halisa baara in yakubali ma Kamara bi an bɛ sigi ka i fo n y'a f'i ye cogo min na nin baara in caman bolo dalen don
comme commission yɛrɛ ye commission ye n'a fɔ yɛrɛ b'a kalama cogo min na Antorodini bureau national ye commission bila sen kan ka ɲɛsin Sinɛ yiriwali ma an fa jamana kɔnɔ yan o la commission in sigilen n'a y'a ka programme kɛ a ye fɛn damadɔ ta a kan ka min kɛ ɲinan san na mais a la belebeleba o de ye formation ye parce que sani ka bosoden dege jɛgɛ dunni na k'i k'a dege jɛgɛ minɛni de la o la ni Mali sigilen bɛ sɛnɛ kan kuma a ka kan Mali sɛnɛkɛla bɛɛ ka sɛnɛ dɔn o la o sɛnɛ bɛ ɲɛdɔn cogo di an bɛɛ ye sɛnɛkɛla ye an bɛɛ bɛ sɛnɛkɛyɔrɔ la a kuma an bɛɛ kɔnɔ k'an bɛ sɛnɛ dɔn mais an yɛrɛ donnen nin sira in fɛ an nana ye majɛ caman ne b'an jɛ sɛnɛko la o de kama an y'a ye k'a fɔ tiɲɛna ni labɛn cogoya ɲɛna kosɛbɛ o la i y'a fɔ cogo min na dɔw kɛra Bamakɔ n'a dafɛla kɛra Sikaso n'a région bɛɛ kɛra Buguni n'a région bɛɛ kɛra mais hali bi bolodali wɛrɛw bɛ yen ka taa région tɔw la o la bi yɛrɛ an bɛ ka région 6 ɲɔgɔnna bɛ yen minnu ni ɲɛsin kɛ bɛ o région 6 ma an kan ka taa min na o dɔ ye Kulukoro ye o dɔ ye Joyila ye o dɔ ye San ye o dɔ ye Mopti ye o dɔ ye Segu ye o dɔ ye Kucala ye nka nin région 6 fana an ye Buguni Sikaso ni Bamakɔ kɛ cogo min na an bɛ ka ninnu fana labɛn don nataw la an kan ka se nin région ninnu na Buguni ninnu kɛra cogo min na o kelen de don n'an taara yɔrɔ min na a cercle a commune a dugumisɛnnin n'a dugu kumabaw ka fara mɔgɔ bɛ yen n'o b'a fɛ ka na o bɛɛ welelen don numéro dɔw bilalen don fɛn yɛrɛ kama ni min mɔgɔ bɛ ka na ni mɔgɔ bɛ kunnafoni dɔ la i bɛ se ka o numéro in fana i bɛ se ka o wele cogo min na o bɛ se ka kunnafoni d'i ma baara in kɛcogoya a n'a kɛ don ani a baara bɛ fɛn o fɛn kan k'a bɛɛ ɲɛ f'i ye o la an bɛ ka nin wɔɔrɔ in de ta fɔlɔ ka se k'a ɲɛsin olu ma olu kɔfɛ tɔw fana bɛ yen parce que région in an tɛna si to yen an mago bɛ Mali kɔni k'a daminɛ a kun f'a kun région 19 in an t'a fɛ ka kelen to yen a la a yɔrɔ o yɔrɔ an yɛrɛ bolo yɔrɔ dɔw tun bɛ yen k'o tɛ sɛnɛkɛyɔrɔ ye mais a nana ye k'a fɔ jaa yɔrɔ tɛ sɛnɛ na fo ne yɛrɛ yɔrɔ min labɛn a kama hali yɛrɛ ka bili sanfɛla a bɛ se ka kɛ yen ɔ jango k'i bɛ taa yɔrɔ dɔ filɛ k'o tɛ sɛnɛkɛyɔrɔ ye o kɔrɔ yɔrɔ si tɛ yen bi an ka labɛn tɛ ka taa yɔrɔ min na mais an bɛ ka min ta fɔlɔ ka tugu ninnu na o de ye nin yɔrɔ wɔɔrɔ in ye an ɲɛsin bɛ olu ma nin waati in kɔnɔna na. Tubarikala o ka ɲi k'a yira o région minnu fɔra a maaw a tɔndenw n'a kanubagaw n'a lafasabagaw maaw ma ko sɛnɛko yakubali de ka di ye i ka labɛnw sabati ni Ala sɔnna ma commission nationale kɛlen bɛ ka taama bere ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma aw bɛ fan o fan Ala sɔnna don nataw la sɛnɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen bɛɛ lajɛlen ya baara in a nafa ka bon dɛ an y'a o misaliw caman sɔrɔ kabini Bamakɔ yan fo ka taa bila région na ni mago k'e ka dɔ fɔ nin ko in nafaw kan i bɛ se ka mun de fɔ formation in ni k'i b'a fɔ kuma bɛ dɛsɛ i la bawo an kɔni tun bɛ an karamɔgɔ dɔn an b'a fɛ mais taama in kɔnɔ an tilala k'an karamɔgɔ ye cogo la k'a dɔn cogo la o ye dɔ fara hali bi a dɔnni k'an bolo an nana an sigi ka miiri baara min filɛ nin ye an ye minnu kɛ ale ni minnu bɛ na n'i ye baara in yɛrɛ lajɛ n'a kɛr'i ɲɛna ka bɔ a daminɛ na f'a laban i b'i miiri yala ni Hayidara tɛ ni an karamɔgɔ Hayidara tɛ n'i mago jɔra ka k'i bɛ nin baara in ɲɔgɔn kɛ i b'a kɛ cogo di k'a ka kɛ nin ɲɔgɔn yɛrɛ ye i bɛ se ka dɔ kɛ dɛ i bɛ se ka dɔ kɛ a bɛ fɔ k'i ye dɔ yɛrɛ kɛ mais ka nin baara in ɲɔgɔn yɛrɛ kɛ a ka kɛ a yɛrɛ ye wala a ka gɛrɛ a la wala ka tɛmɛ a na i bɛ mɛn miiri la nin kunna i bɛ expert caman fara ɲɔgɔn kan dɛ a bɛ se ka ladege mais a ɲɔgɔn kɛ ka go kojugu mais an y'a ye karamɔgɔ bɛ k'o kɛla ka sɔrɔ ale bi Bamakɔ yan an bɛ ŋɛɲɛ kɔnɔ an ye Hayidara ye cogo la o bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ i ka émission in kɔnɔ ni an ka bɛ kuma fɛn in nafa kan an y'an to taama in de kɔnɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye mabonyata ye Asimu Goyita an y'a ye ani jamana laadamɔgɔw ni diinɛmɔgɔw ka sigi kɛra bon o sigi kɔnɔ an nana kunnafoni sɔrɔ a yɛrɛ ka kuma kɔnɔ a ko Mali kura ɲɛtaasira ni ne ma fili san 2023 o kɔrɔ san 40 kɔnɔ baara minnu kan ka kɛ o fɔlɔ yɛrɛ a ko k'o ye Mali jiginna ye ko dun ka fa o y'anw sɔrɔ taama kɔnɔ anw b'a kan ka ban an dun y'a daminɛ depuis san tɛmɛnen kɔnɔ bon an nana faamu an karamɔgɔ a ka vision n'o de ye a ka yeta a bɛ fo yɔrɔ min na quoi o daminɛna ka ban an b'a kan ka ban
et puis a bɛ Mali bɛɛ de ciblelen non an bolo an y'a daminɛ et puis a b'a ta cogo la quoi fɛn programmelen non dɔrɔn min tuma mana se o bɛ kɛ k'a la wasa fana kɛcogo la ni a tɛ i b'i miiri ko a ɲɔgɔn bɛ se ka kɛ cogo bon baara in nafa tɛ se ka fɔ ka se a dan na an kɔni ka jateminɛ na hakili aw da sera dɔ ma ka terrorisme kɛlɛ ka dun ka fa sabati ka dɔ bɔ denmisɛnninw ka tungana t'a la o min den ba yirika de bɛ ka sa 100 yirikaw denmisɛnnin kɛnɛkɛnɛw bon o la mais a bɛɛ bɛ ka kɛla mun kama minnu bɛ ka taa la a tɛna fɔ fugariya don a tɛna fɔ ko o banna ko dɔ de ma o ɲɛ tɛ fɛn dɔ de la mais k'o yirila i sigiyɔrɔ la yɔrɔnin kelen nin baara in de bɛ kan ka o kɛla bon waati kelen fana na jamana bɛ ka tiɲɛna bi dugukolo bɛ ka tiɲɛ a kɔrɔla bɛ ka tiɲɛ an ka bajiw bɛ ka tiɲɛna bi tiɲɛniw bɛ ka kɛ bi anw bɛ bɔ Mopti ne yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ a y'a lakale n ye de fɔlɔ a ka lakaleni ko di ko Mopti ko ji qualité dɔ de bɛ kan ka bɔ sanfɛla la ka jigin ka se Mopti k'a bɛ ka jɛgɛ faga de jɛgɛ o jɛgɛ ti manɔgɔla kan ninnu ye a bi ça fait n'a donna ba kɔnɔ a b'a bɛɛ faga a ma dan o ma a tilala k'a ji photo ta k'a jɛgɛ faga i bɛ jɛgɛ faga cogo ye ka fogonba k'a b'i kamana kan mais i b'i yɛrɛ ɲininka mun bɛ ka nin kɛla mais a bɛɛ ye anw yɛrɛ nɔw ye kɔnɔrɔfili ni kamanagan ni kɔnɔrɔban kɔnɔrɔban de ye n kɔnɔna ta banna n t'a dɔn n bɛ min kɛ ye n'o tɛ adamaden bɛ se k'i balo sɔrɔ ka sɔrɔ tiɲɛni tɛ o la an bɛ surunya kuma la kuma man di da kelen na k'a fiyɛ dɔrɔn fɛn in nafa kɔni n'i k'i b'a fɔ a tɛ se ka fɔ ka se a dan na min b'a kɔnɔ a n'a bɛ ka wolo min na n'a bɛ na wolo min na fo n'an y'a ye de sa n'o tɛ fɔli yɛrɛ jɔyɔrɔ ka dɔgɔ a la quoi an bɛ Hayidara fo an b'an karamɔgɔ fo k'a ka Hayidara sababu ɲuman voilà merci beaucoup Amadu Kulibali Bakari ni Yaya ye fɛn caman fɔ siga t'a la fɛn in nafa a yira k'a fɔ an bɔra yɔrɔ minnu na olu ye dɔ fɔ a la minnu an kun dalen bɛ yɔrɔ minnu kan walasa olu fana ka faamuba sɔrɔ halisa fɛn in nafa la yaasa u ka se ka labɛnw bɛɛ sabati ka commission in makɔnɔ e bɛ se ka mun fɔ olu ye bon an kɔni bɛ min f'u ye a n'an yɛrɛ ɲɛ bɛ nafa min na fɛn in na a fɔlɔ-fɔlɔ a bɛna an ka sumaw mara diya an bolo o tiɲɛ dɛ an ka nakɔlafɛnw n'i y'a min ta bi min bɛ se ka semaine kelen walima tile semaine kelen ka jan an bɛ kuma fɔ komi n'i bɛ tile saba mɔgɔw kana n'a fɔ ko i y'a exagéré wala an bɛ taa ɲɛfɛ n'o tɛ tile saba k'a mara i bolo o ye kabako ye bon n'o tɛ se ka mara ten o b'a jira k'a fɔ o ye gɛlɛya dɔ ye donc a bɛna an dɛmɛ formation in na o faamu ni kodɔn bɛna di an ma an bɛna se k'an ka o nakɔlafɛn ninnu fana mara ka ɲɛ a bɛ an dɛmɛ ka bana kunbɛn n'i ye mɔgɔw ta k'a lajɛ bi mɔgɔw mangɛnna an bɛɛ b'an yɛrɛ ɲininka fɔlɔ bana dɔw bɛ yen nɔ dɔw bɛ yen n'i bonyana o de bana sababu bɛ na n'i kɔrɔla o bana sababu bɛ na mais sisan an y'a ye bana kɔni tɛ si bɔ siw la bilen i jalen don tension b'i sɔrɔ i bonyanen don i ma bon jabɛti bɛ na toujours fɛn caman bɛ na an exposera organes an farikolo lafɛgɛyara u lafura ka bila banaw ɲɛ donc a bɛ kɛ sababu ye ka bana kunbɛn kɛ an y'a ye tuguni fɛn in nafa a bɛ sɛnɛkɛla kɛ setigi ye a b'a kɛ sɔrɔtigi ye Mali kɔnɔ n'i tɛ baara la de n'i ɲininkara k'e tɛ foyi la k'a sɔrɔ i ye sɛnɛkɛla ye e yɛrɛ k'a ye k'e tɛ baara la k'a sɔrɔ tile kalo 12 e de bɛ baara la donc n'i y'a ye cultivateur o kɔrɔ k'o tɛ baara la i bɛ maloya k'o k'i ka sɛbɛn yɛrɛ voilà donc o bɛ maloya yɛrɛ k'o tɛ baara donc or que jamana développelenw na jamana min bɛ yen k'u yiriwala an ye min ye sɛnɛkɛla denw de bɛ taa u ka voiture personnelle la chauffeur bɛ taa ka t'u bila fonctionnaire denw ni baarakɛla tɔw olu denw bɛna car la sabula se t'olu ye ka se ka o kɛ mais sɛnɛkɛla a bɛɛ lajɛlen b'a bolo donc a bɛna maliyɛn sɛnɛkɛla kɛ sɔrɔtigi ye parce que kalan bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa de an saro an ye jama min ciblé n'o bɛɛ ye kalan in sɔrɔ olu ka impact dɔrɔn a bɛ fɛn ɲɛ an faso Mali olu ka o bɛna impact min kɛ a b'o fɛn donc tuguni an y'a ye tuguni a bɛ nafa wɛrɛ min se an ma sɔrɔ fana kɔfɛ an nana ye kɛnɛya sabatilen an tilala ka na ye tuguni du bɛ ja formation in bɛ kɛ sababu ye ka fɛɛrɛ d'i ma fɛɛrɛ min ye e yɛrɛ b'i ka du ja i b'i ka du baro ɲɔgɔnya i ka du yɛrɛ bɛ k'i fɛ parce que ni du man di Kamara sagi caman taara an tɛ segin bilen yɔrɔ de man di i bɛ segin mun nɔfɛ
mais ni yɔrɔ ka di e taara ci min na i b'i pressé ka bɔ o ci la ka segin i ka so. siga foyi t'a la. nin bɛna kɛ sababu ye ka sɛnɛkɛla s'a yɛrɛ kɔrɔ ka duman dun o b'a to sinafɔw ni miyankaw o tɛ sɔn ka taa pomme terre feere bilen ka firiti san ka taa n'a ye so tulu gɛlɛya ka ban donc vraiment a ka ca quoi bon kɔrɔ ye n'i ko ne k'a énumérer an bɛna fɔ o kɔrɔ ye a nafa bɛ yen cogo min mais gɛlɛya dɔ bɛ fɛn baara in fana kan i y'a profiter a y'i da maga o gɛlɛya de la a y'i da maga ko baji tiɲɛni mun ye mɔgɔw caya damabɔda la mun ye produit caya mun bɛ kɛ tiɲɛni kɛ produit chimiques kɛ surtout cyanure fɛn dɔ b'u bolo parce que mɔgɔw bɛ boli ka taa k'u bɛ taa fɛn de ɲini ni fɛn b'e fɛ i ka so i bɛ taa mun ɲini a bɛ sigi a b'a ka sinjiya ɲuman kɛ donc nin bɛ autorités kunni an yɛrɛ bɛna lajɛ commission tɔgɔ la ni bɛɛ tɔgɔ ye ka alerte kɛ ka écrit kɛ u ma environnement vraiment k'a lajɛ sabula jɛgɛ tɛ yen ni jɛgɛ sara jɛgɛ su bɛ na ni bana ye jɛgɛ dɛsɛ a bɛ na ni degun ye donc o fana bi chaîne de ye chaîne min bi yɛlɛ fɛn wɛrɛ la tuguni bon pour que ka éviter nin ye an y'an da maga ji ta la n tɛ fɛn wɛrɛw fana bɛ yen min ka jugu ni o ye k'a sɔrɔ mɔgɔ kelen kɔnɔbara ni yɔrɔ ɲini walima jama morceau dɔ kɔnɔbara ɲini yɔrɔ ni o kana na tiɲɛni kɛ faso bɛɛ lajɛlen jɛgɛ faga ka jugu ni terrorisme yɛrɛ siga t'a la o de bɛ fanga di terrorisme ma parce que kɔngɔ b'i fɛ yen ni kɔngɔ bɛ yen proposition dɔw bɛ na kɛ jamanaden dɔw ye a bɛ taa don da fɛ sabula kɔngɔ de bɛ yen a man ka don a da fɛ quoi mɔgɔ man ka don a da fɛ mais dɛsɛ bolo ma o de y'a to u bɛ taa sa ji kan donc a bɛ kɛ sababu ye projet min yɛrɛ bɛ yen bi k'ale bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ k'u ka installer u kana taa tunga la pour que u ka se ka sɛnɛ ni baara kɛ an yɛrɛ bɛ appel lancer o projet ma baara ɲɔgɔnw bɛ se ka tɛmɛ cogo min réalité caman bɛ yen olu ka ye ala barika la an ye tɔn ye an n'o ye Ansardine an t'an bolo ja mɔgɔ ye sabula an ka ko an b'a bɛrɛ ban yɛrɛ ma an bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ ka bɛn n'an karamɔgɔ ka bilasirali nka maliyɛnw de b'a kɔnɔ maliyɛndenw de b'a kɔnɔ a ka ca la ni baara kɛra o kɛ sababu ye k'ale dɔ bɔ tunga mangɛya in na mɔgɔw ka saya ni fɛn na donc a ka ca Amadu an b'i fo i ni ce kuma ɲalen maninkɛ ɲuman na kuma ɲalen Seydou Togoye formation in e de y'a kalanfa ye misali la ni maa ko k'i ka fɛn impacti an ka jamana sɔrɔ kan an ka jamana ka yiriwa kan i bɛ se ka mun de fɔ Kamara an b'i fo ne b'a fɔ de ko ne b'a ye Mali ye cogo min na Ala tun ma Mali dan sɛgɛ kama bari fɛn o fɛn ka kan ka mɔgɔ lafiya y'o bɛɛ nɔgɔya an ma i n'a fɔ n'i y'an ka kungo kɔnɔna ta k'a lajɛ Kamara dugukolo b'an fɛ a fɛnsɛnlen i bɛ san kelen kɛ kungo kɔnɔ i tɛ na so i bɛ dumuni kɛ i bɛ ji min i bɛ sogo ɲimi i bɛ jɛgɛ ɲimi Ala y'o kɛ anw ye k'a sɔrɔ i ma sɛnɛ kɛ k'a sɔrɔ i ma foyi wɛrɛ kɛ ne ko i bɛ mun de fɛ Ala bolo ka kalo 12 kɛ baarakɛ waati ye k'a di anw ma san waati si tɛ Mali kɔnɔ ko nin waati nin tɛ se ka baara o tɛ diɲɛ bɛɛ bolo Kamara se bɛ labɛn de karamɔgɔya bɔra k'a fɔ ko an ka jamana marabagaw ko u bɛ ka labɛnw kɛ ka ɲɛwalan dilan fo san 40 bi kɔfɛ Mali ka kan ka taa sira mun fɛ sira ninnu fɔlen ti an ta fa ka lawaleya de n'i ko Mali kɔnɔ ko ka sɛnɛ dɛmɛ sɛnɛ i bɛna dɛmɛ cogo min ye i b'a ye k'a fɔ ko y'a fagatɔ de n'i ko ka mɔni dɛmɛ i bɛna dɛmɛ cogo min ye o y'a fagatɔ de k'a fɔ ko baarakɛla tɛ Mali kɔnɔ o tɛ yen o tɛ tiɲɛ k'a fɔ ko gouvernement tɛ yen o fana tɛ tiɲɛ mais baaraw kɛ cogo de man ɲi Kamara a tuma sera sa an k'o fɔ k'a lajɛya mɔgɔ bɛ sara ko min kama talen don ko min kama ale yɛrɛ de b'o tiɲɛ mais Kamara o jamana bɛ yɛlɛ cogo di o bɛ taa cogo di an bɛ jamana marabagaw fo k'an kɔlɔsibagaw fo k'an lakanabagaw fo bari an bɛ kuma o kuma la bi olu sababu ɲuman an bɛ karamɔgɔ Ayidara fo bi k'an sɔrɔ halisa an tɔɔni nin na an b'a fɔ n ko karamɔgɔ Ayidara barika n'o tɛ an ye mun ye n'a bɛɛ kun tora o ma Kamara bi kun b'a sɔrɔ an bɛ kan wɛrɛ fɔli la Ala m'an kisi la o ma k'a fɔ ko bi n'i bɔra Bamako yan k'i bɛ taa Buguni i bɛ ji o ji ye sira kan Kamara ni minɔgɔ b'i la i tɛ se ka si min bajiw
ba fila min bɛ yan ni Sikaso cɛ ba min bɛ cɛ tigɛ Bamako yan Kamara yaro i kɔni tɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye k'i tɛ Bamako ba nin tigɛ ji kun tɛ tan mun y'a kɛ tan bɛɛ ɲɛ b'a la mun y'i dɛsɛ kɛ Kamara ni tuma ye labɔli kɛ an na laseli kɛrɛnkɛrɛnya a kama mais k'a fɔ ko bi Ala ye Mali sɔn ji mun na ji woyota min na kɛrɛnkɛrɛnya la ba joliba Manden yan ni jiginna bamanana olu ko baba n'i taara kɔrɔbɔrɔla olu ko baba n'i taara Sɔrɔkala olu ko baba ba in bɛ kudɛ 1700 ni dɔɔni boli Mali kɔnɔ ba yɛrɛ jɛɲɛ kilancɛ a bɛ ɲini k'o boli Mali kɔnɔ Kamara ni ba in ji bɛ yɛlɛma ka kɛ sanu ye Mali kun tɛ se k'a san Mali kun t'a sɔrɔ Kamara an bɛ ka kulonkɛ kɛ an yɛrɛ la n'an ko k'an bɛ sini ɲɛsigi f'an ka bi labɛn daminɛ n'o tɛ an bɛ sini tiɲɛ ka ban pewu. N'Ala sɔnna waati nataw la an na kuma nin kan i ka kɔrɔfɔkuncɛ kuma n'i ka foli rapidement waati b'a Kamara n ka foli bɛ Sirifila Duba ye n ka foli bɛ Ansaru international ni national ye n ka foli bɛ Télé Sirifila ye n ka foli bɛ Banko an bɛna taa yɔrɔ minnu na i bɛna taa jumɛn na s'olu n ka foli bɛ Banko Duguduru ye Kamara n bɛ n somɔgɔw fo k'an to yan dɛ fo n bɛ Banko fila fo ka Sɛnɛ fo ka Madina fo ka Zenesiw fo an bɛna taa yɔrɔ min na Kamara ne ye baarakɛminɛ de ye ne bɛ Sidibe ka bɔrɔ kɔnɔ ka yala n'a sera ni yɔrɔ min a bɛ n bɔ k'an bila duguma ni ka kan ka min kɛ n b'o kɛ Ala k'an bɛn sababa ma Ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya amina rabi amin k'i fo k'i waleɲuman dɔn i ni ce ka na an ka wele jaabi Amadu Kulibali kɔrɔfɔkuncɛ kuma ni foli kan waati banna pewu pepewu da a bɛ foli ani tanni kɛ vraiment k'aw yɛrɛ fo TV Sirifila Ala k'a jidi comme a fɔra ko a ye dira sababu ɲuman n'o tɛ Télé Sirifila yɛrɛ a ye dira sababu ɲuman o tiɲɛ Radio Sirifila a ye dira sababu ɲuman Agence Sirifila a ye dira sababu ɲuman Santé Sirifila 30 kɔ a ye dira sababu ɲuman Boulangerie a ye dira sababu ɲuman AFIM a ye dira sababu ɲuman AFIM kɔnɔ ɲinama kɛ musow kan dɛ bani sababu o ye musow ta ye da a bɛ bɛɛ lajɛlen de fo ka don nata la ka foli di tanni kɛ ka Sirifila fo an baw olu yɛrɛ cikɛlabaw de siga t'a la yala tɛ dɛ an bɛ to u ka sɛ dun an bɛ to u ka papaye dun kɔni o ye ta ye dɛ i y'a dɔ fɔ an taara ka kuleba dun donc vraiment an b'u fo koyi n'an sigira yan k'an ma tanti Jara ni tanti Fatumata ni tanti Alima ni tanti Aisha fo a ti bɛn olu kɔni tiɲɛ la ɲɔgɔn t'u la donc vraiment an bɛ Ansarudine bonda bɛɛ fo n'Ala sɔnna merci beaucoup Amadu Kulibali k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka na an ka bi wele jaabi o diyara an ye kosɛbɛ Bakari Bɛwani Bakari Sidibe waati Kulu b'a fɛ ka se cɛncɛn kan b'a fɛ ka se nka i ka folikan n'i ka kɔrɔfɔkuncɛ kuma rapidement n'Ala sɔnna Kamara an bɛ foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnma an bɔra yɔrɔ minnu na an ka formation tɛmɛnen ninnu na an bɛ a mɔgɔw fo Sikasokaw ni Bugunikaw ani Bamakɔ y'an bonya dɛ an b'o fo dɛ dankɛ ma ye danse a ka d'a ye mun y'i se bisimila o y'an bɛɛ dɛ n'Ala sɔnna n'a fɔra ko mun y'i se i b'i se ba dɛ an bɛ foli k'u ye kosɛbɛ an bɛ Sirifila foli kɔni o tɛ se ka fɔ ka s'a dan na ko in bɛɛ o de ye n tamaɲɔgɔn tɔw y'a fɔ cogo min na an bɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya fo denbaya bɛɛ lajɛlen muso ni denw n'o y'an baw ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ an bɛ Sirifila TV yɛrɛ fo ka Kamara fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na Kamara n bɛ n ka dugulamɔgɔw fo ne ye Bɛwanikaw kana ɲinɛ numukɛ wɛrɛ n bɛ numukɛ fo Amadu Kumarɛ an b'a fo kosɛbɛ ka Bɛwanika bɛɛ fo an ka musokuntigi dɔ bɛ yen o don a ye n wele ko a bɛ to k'a ɲɛ Sɛbɛtɛrifila la ko n'i sera don min na ko an ka foli lase Sɛbɛtɛrifila ma n'o ye Fatumata Samakɛ an b'a fo kosɛbɛ ka bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ n ka kuma kuncɛ la an bɛna taa yɔrɔ minnu na u k'u labɛn k'an kɔnɔ u k'u ka kunnafoni cɛri an bɔra yɔrɔ la a bɛ nimisara formation in ne ye maa min nana a kɛnɛ kan o bɛ nimisa maa min b'a la o bɛ nimisa a kɛra baara ye o kɔrɔ ye mais u k'u labɛn k'an kɔnɔ sani an bɔlen kɔ ye nimisa dɔgɔsa nimisa dɔ ye nana ne kun hakili la n ko ni n ka mɔgɔw de kun kan ka na ne mɔgɔw ma na ne kelen nana o nimisa ka sɔrɔ ne ma na o y'a mankutu bɔ ne ye o la an b'a fɔ bɛɛ k'i labɛn k'an kɔnɔ an taatɔ do ye Ala ka waatiw diya amina rabi Salim Ala ka dugawu minɛ i ni ce k'i fo ka Bɛwani bɛɛ fo Bɛwanikaw Sidibe b'an bolo kɔrɔ yan k'a ka foli b'aw ye aw ni ce Sangaw an b'aw fana fo Siyansokaw Segukaw fana bɛ yen dɛ an b'u bɛɛ fo olu Motikaw
moti n'a taara moti jɛgɛ kɔni tiɲɛna moti o ka ɲi motikaw a ye labɛn sabati an bɛ sira la ka na ya kuma ko bɛɛ lajɛlen b'e bolo sa i t'a fa siri k'a forobaya k'a fili yanni an ka nɛgɛw bɔti an bɛ foli kɛ commission na an y'u bɛɛ la denmisɛnnin de mais ka baara ninnu don an bolo k'a jateminɛ an bolo an b'a dɔn u y'a kɛ ni hakili dɔ de ye n'o tɛ anw yɛrɛ ka kodɔn tɛ kalan tɛ o la an b'o foli kɛ u la k'o foli kɛ bureau national la k'o foli kelen lase karamɔgɔ ni a ka denbaya bɛɛ ma komi Amadu Kulubali y'o foli kɛ cogo min na an baw kɛrɛkɛrɛ ma an b'u bɛɛ fo an y'u nɔw ye a y'an kalan an y'u ka walanda faamu an bɛ foli se an ka formateur Waraba ma i b'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo karamɔgɔ Seydou Toye a ka formation kalan Bamakɔ formation bannen dɔw ko non ko an kana fɔ ko sɛnɛ formation dɛ ko ale ye fɛn min sɔrɔ formation in kɔnɔ k'ale de b'a dɔn a ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ dilanni na karamɔgɔ Seydou ye duba kɔnɔ mɔgɔ de a bɔra duba de kɔnɔ a bɔra bɔkolobaw de la a bɔra mɔgɔbaw de la a ye diɲɛ kalan a ye se ye a ye bonya ye a ye fanga ye a ye tɔgɔ ye fɛn bɛɛ mais i bɛ majigin dɔ ye karamɔgɔ Seydou la a n'a b'i kalan cogo dɔ la min bɛ fɔ a bɛ don quoi parce que qualité dafalen de don a bɛ fɔ ni majigin vraiment tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni bɛ siran nin taama in kɔnɔ an kana a gasi sɔrɔ bawo n'i bɛnna karamɔgɔ sugu dɔ ma an karamɔgɔ Ayidara ko ten n'i ma keguya a b'i ta ni tɔni sanni ka bɔ i la k'i bila de vraiment o kɔni siran de bɛ k'an na o la an b'a fɔ k'a somɔgɔ bɛɛ fo Toyelaka bɛɛ a kɔrɔkɛ n'o ye an ka cɛkɔrɔba ye diɲɛngomɔgɔw bɛɛ b'a dɔn Richard Toye a miniji dɔgɔyara ɲina an bɔra san min kɔnɔ sisan an bɛ dugawu kɛ Ala k'a hinɛ ka yafa k'a dayɔrɔ suma a denw fana k'u bɛɛ fo a den bɛɛ Tristan Toye fo ka se Sylvain Toye ma Tristan jamana in tɔgɔ ye di Autriche Tristan Sylvain Toye Fransi an ka foli b'u bɛɛ u bɛɛ y'an kanu et puis baara in na u bɛɛ ka dɛmɛ b'an nɔfɛ an mago mana jɔ fɛn o fɛn na farajɛla farafinna a bɛɛ b'an sɔrɔ i b'a fɔ ɲɛ kɔ min na dayɛlɛ bon la vraiment an bɛ bɛɛ de fo kuma tɛ ban na hakili de b'a tɔ dafa o la an bɛ foli bɛɛ da i yɛrɛ ta kan foli diyara n ye ya n ka fɛn ma dafa dɛ parce que dugu bɛɛ fɔra anw ka dugu ma fɔ Maninkala ma fɔ dɛ Bankumana Sibi Jigidala Gansɔlɔ Ɲaamɛ Tabun aye tiɲɛna Manden dugukolotigiw Bɔkolo Kamara ni Ala sɔnna u b'a kɔnɔ an ye dɔw ta Bamakɔ fɛ mais kɛrɛnkɛrɛnlen yɛrɛ fana bɛ ni Ala sɔnna u niyɔrɔ bɛ kɔfɛ Bamanankaw an b'aw fɔ Sibi an b'aw n y'a f'i ye cogo min na tile de don a tɛ pan dugu si kunna a bonya n'a dɔgɔya ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bamananw b'a fɔ ko Bamali ja tɛ dɔn ka ban techniciens y'a jira an na k'a fɔ ko waati kofɔlen min tun dira an ma ko nana dafa tewu an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini Ala fɛ halisa laɲini minnu bɛ baara in kɔnɔ Ala k'a sabati Ala ka kɔtaw Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an kun dalen bɛ yɔrɔ minnu kan ni Sidibe da ser'u ma u ka labɛnw sabati sabula olu la sɔmina ka ban ko maa la sɔmini o sɔmi ka jan kosɛbɛ donc u kana sɔn u fana ka nimisa donc an balima TV Serifila lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw garisigɛ kɛra fɛn min ye bi ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen tun wele bila Yaya Konate ma Bakari Sidibe Amadu Kulubali ani Seydou Toye o de kɛra nin aw ni ce aw k'an bɛn n'Ala sɔnna jɛmukan nata kɛnɛ kan wassalam. Merci.